tan ni wolonfila talankosikan ye nin ye Bamakɔ a n'a lamini na a ɲɛ tan ni fila u bɛ Washington DC yan nɔ an ka studio kɔnɔna la aw bɛ VOA Africa kunnafoni turukalaw de kan ka lamɛn ka bɔ VOA Soba kɔnɔna la Kajatu Tarawele an ka bi kunnafoni kumabaw bi avril kalo tile fɔlɔ san 2024 olu bɛna tali kɛ ninnu kan ka da Mali furancɛ fanga kuncɛliw kan politigiw ani fasojamakulu 80 ɲɔgɔnna farala ɲɔgɔn kan ka welekan dɔ bila communiqué sira fɛ ka laɲini kɛ Mali fanga tigilamɔgɔw fɛ ko ka kɛɲɛ ni sariya yɛrɛ taabolow ye awa k'u ka cogoya fasɔn bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka kisi sariya sɔsɔliw ma ka fɛn dɔ bolo sigi o hukumu kɔnɔna la an ye wele bila an ka kunnafoni sɛnsɛla ba fila ma olu b'an bolo nɛgɛ kan yan a fɔlɔ o bɛna kɛ Daba Tunkara ye ani a filanan o bɛ kɛ Alex Kalanberi ye an bɛna ɲininkali sɛmɛ u la ka hakili jagabɔli kɛ a siraw kan yaasa ka faamuyali di aw ma ninnu de bɛna fara an ka bi kunnafoni kumabaw kan ka lase aw ye sisan ayiwa ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan an ka foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a f'u ɲɛna k'u ni c'u ka kulomajɔ la aw bɛ VOA Africa Malikura kɛnɛ de kan ka lamɛn ka bɔ VOA Soba kɔnɔna la studio 6nan Kajatu Tarawele awa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye politigiw ani tɔn caman olu ɲɔgɔn farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka communiqué sɛbɛn kɔnɔ ne jɛ ka fɔ ye awa ka a laseli kɛ faamaw ma awa k'u ka kalataw labɛnw kɛ an ka kunnafoni sɛnsɛla Mohamed Daɲogo ka bɔ Bamakɔ ale bɛ kuma kan an ka kumakanw lamɛn Adema PSG RPM Codem PS Yelen Kura ani kulu caman wɛrɛw i n'a fɔ M5 RFP Mali Kura olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunu dimanche wula fɛ Bamakɔ Kura Adema ale kɔni ale dagayɔrɔ la u y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min n'u y'a ɲini cɛmancɛ fanga ɲamaw fɛ ko kɔni u ka kalafili baw ka olu bolo da ko sabula ko cɛmancɛ fanga kɔni ko o kun cɛra Amadu Koyita an k'ale lamɛn u yi bɛnna sɛbɛn min kan a bɛ o kɔnɔ kuma fɔ an ye an bɛ se k'a fɔ bi k'a fɔ layidu mun kun taara k'a fɔ ko transition bɛ ban mars kalo tile 26 tubabu san 2024 na ko o kɛra k'a sɔrɔ layidu ma timɛ charte réviseli kɔfɛ décret tali fana kɔfɛ kalo 24 min kun farala kan o y'a sɔrɔ kalo 18 kun kɛra o fana an bɛ hakili jigin ko kan ani k'a fɔ an parti politique jɛkulu société civile ɲɛmaw ani a militants bɛɛ an bɛ laɲini kɛ k'a ɲini fanga minnu m'an kunna bi a fanga o ka welelenba kɛ maliyɛnw bɛɛ ma ka welelenba kɛ politique mɔgɔw ma ka welelenba kɛ société civile ma pour que an ka se ka sigi ka kuma sabula bi marsi kalo tile 26 o tɛmɛnen kɔ an bɛ se k'a fɔ fanga ni sigilen tɛ bilen sariya kan o la sa Dr Modibo Sumare kɔni fɛ laɲini min b'o olu fɛ n'o ye sigi ka fɔ ye ka se ka kuma ka kalafiliw k'olu dɔgɔda ko ni o sigi ka fɔ o sera ka kɛ mun ye kalo 3 fo kalo 4 nata kɔnɔna ye kalafilibaw kɔni olu bɛ se ka boloda an ka lamɛn n'an ye constitution lajɛ an b'a sɔrɔ k'a fɔ constitution yɛrɛ bɛ min prévoir n'i y'a kalan dɔɔni constitution b'a fɔ k'a bɛ taa kalo 3 fo kalo 4 de kɔnɔla la mais ni sigi ka fɔ kuma fɔ cogo sigi ka fɔ damu ye o kɔnɔla la bɛn bɛ se ka kɛ ko dɔ la bɛɛ ka jɛ bɛn minɛ maa caman ka jate la ko sariya sunba kura min taara ko o kɔnɔ ko b'a yira k'a fɔ ko ni kalafili de kɛra wagati min na ko ye cɛmancɛ fanga ko o bannen ye Isa Kawuji min n'ale kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan ale hakilinata ye mun ye an ka o lamɛn n'o tɛ kalo 18 an yɛrɛ tun b'a la an nana ka lajaba ka bɔ CNT la san 2 tilara ka fara kan o fana banna date ka fɔ hali carte d'identité date b'a la 3 ans a bɛ périmé passeport san 5 a bɛ périmé kuma tɛ jamana fanga ma ni kɔni marifa bɛ n bolo mɔgɔ tɛ se ka kuma i bɛ taa kaso la an k'o de la an kana ka bɔ an kelen kelen an ka fara ɲɔgɔn kan ni jama faralen ɲɔgɔn de bɛ bi fɔ donc ni an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a tɛna dɔn k'a fɔ ko nin tɛ mɔgɔ damadɔ ka ko ye nin ye jamakulu ka kuma ye politigiw b'a la société civile b'a la awa dayɛlɛ don bɛɛ ye mɔgɔ b'a fɛ jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ basigi kɔnɔ k'a yir'u la k'a fɔ nin ye anw ka laɲini an ka sigi sariya kɔnɔ o ye kuma gɛlɛn yan Adema yɛrɛ secrétaire général n'o ye Sangare ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ woyɔ tɛ laɲini de don nka ni o laɲini fana o ma sabati sariya bɛ sira o sira di olu ma u na o lataama an ka lamɛn san 1 ani kalo 6 da yɛrɛ ma o sera o ma se ka élection kɛ u ye kalo 24 di u yɛrɛ ma san 2 o sera a ma se k'a kɛ foyi ma fɔ jamana kɔnɔdenw ye an k'o la k'a fɔ u b'an bila fɛn dɔ kɔnɔ
min man jamana kɔnɔ den yɛrɛ min man jamana taabolo ma an ko an tɛna kɛ kɛlɛ an tɛna kɛ wɔyɔ ye an y'an fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ t'u kumana mais an ko an ka jɛ an ka kuma ka kan kelen fɔ k'a lajɛ an bɛ se ka autorité minnu ma an kunna sisan k'u lafaamuya u ka se ka sigida kɛ mun bɛ se k'a to an bɛ se ka taa élection présidentielle la walasa transition ka ban wa n'a ma kɛ nin ye bi ye an ye laseli kɛ mais sariya ye fɛn fɛn yamaruya an ye an b'o bɛɛ utiliser walasa u ka sɔn an ta ma. Amadu Koyita a kɛtɔ ka u ka nin bɛnkan sɛbɛn in ka o kɔnɔna kow ka o lase kunnafonidilaw ma a y'a yira k'a fɔ k'u na kulu sigi sen kan kulu min o na jateminɛ kɛ don n'a nataw la u bɛnna mun kan yala n'o bɛ ka lawaleya. Amadu Koyita. K'an faralen ɲɔgɔn kan an bɛna jɛkulu fitinin dɔ sigi jɛkulu bɛna baara kɛ k'a ta bi 31 mars la fo ka taa se retour à l'ordre constitutionnel ma o bɛna baara kɛ an bɛ activité minnu kɛ pour que laɲiniw bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na laɲiniw fila tan na o ye min ye dɔrɔn jamanakuntigi kalata bɛ se ka organiser cogo min na pour que camancɛ fanga bɛ se ka ban. An b'a yira k'a fɔ nin kulu minnu faralen filɛ ɲɔgɔn kan nin ye sanni bi cɛ u kelenkelenna bɛɛ tun ye sɛbɛnfuraw bɔ k'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga kɔni ko o kun cɛra ko kalafiliw k'olu ka bolo da. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Ka tɛmɛ ne ni hakilina kelenw ye Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale fana ye ɲininkali tɛnkunnen kɛ Boubacar Sidiki Fɔnba la ale ye Kodema parti ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ dangan ye a bɛ CNT n'o ye Mali furancɛ fanga mɔgɔw ka wasabulon o tɔnden don mɔgɔ minnu bɛ fanga bɛ minnu bolola bi olu kɔkɔrɔma don a b'o o fana tɔnkuluw la ayiwa an ka ɲininkaliw n'u a jaabiw lamɛn. U ye kuma daminɛ fɔlɔ ko charte u ye constitution bila kɛrɛfɛ e dun bɛ constitution kura de kɔnɔ min baara bɛ ka kɛ i bɛ ka t'i sara cour constitutionnelle min na o cour constitutionnelle bɛ constitution kura ka sariya de kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko disposition transitoire u ko k'u b'u sɛmɛ u ka kuma kɔnɔna na charte révisée la o kalamani 22 u bɛna u sɛmɛ o min fɛnɛ la o kalamani 22 ye kuma fila de fɔ kuma fɔlɔ ko transition hakɛya a b'a daminɛ kalo 6 ka taa san 5 la jamanadenw ka bɛnkan de y'o ye le choix souverain du peuple malien alinéa 2nan o ko ko kalafili bɛ transition bɛ ban n'an ye président kalafili kɛ kuma min na o président ka sɔrɔ ka kɔmasegin kɛ n'i y'i banba nin fila kan est-ce que wagati min fɔra ko est-ce que o sera wa o ma se n'i nana ko président ye décret ta président ye décret mun ta a y'a ta k'i sinsin sariya sunba dɔ de kan o sariya sunba fɛnɛ de ye charte kelen ye président ka décret tɛ se ka yɛlɛ sariya sunba sanfɛ wa olu fɛnɛ bɛ k'a fɔ k'u bɛ taa sira mun fɛ ko vide juridique bɛ yen ou bien vide constitutionnel bɛ yen sariya sunba kura dontɔ b'a la a ko ne de kelen dɔrɔn de ye sariya sunba ye Mali kɔnɔ wa ne fɛnɛ ye yamaruya di constitution kɔrɔ ani charte n ye kalamani 89 ani kalamani 90 ta ni yɔrɔ min na ni ne tɛ se ka baara kɛ yen ni ninnu ka baara bɛ se ka kɛ o bɛ don ba la mais fo n'a y'a sɔrɔ a bɛ ne sɔsɔ ni yɔrɔ yɔrɔ bɛ ne sɔsɔ o tɛ se ka lawaleya donc n'i ye nin jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ hali cour constitutionnelle min n'u b'o sara o la o bɛ disposition transitoire kɔnɔ CNT u bɛ disposition transitoire kɔnɔ donc ninnu ka kuma si sirilen tɛ sen kan mais ni nin fana ye tiɲɛ ye ko transition banna mais munna an t'a fɔ tiɲɛ kelen ko gouvernement ka ta ka bɔ yen mais u ko de ko ka fɛn dɔ sigi sen kan min bɛ kalafili labɛn kɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ fɛ u da ka don tulu de la u bɛ kɛlɛ de la ninnu ma deli ka sɔn ninnu de wulikajɔ kɛ transition contre la ko coup d'état kɛra u b'o sira kelen de fɛ donc k'a f'i ɲɛna dɔrɔn ninnu ka laɲini bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ dunta ɲini de la. Ayiwa e ka yetaw ye mun ye sabula ɲɛmaw ma kuma kabini dansigikɛla fanga waati la fo kana se bi ma. ɲɛmɔgɔw tɛ se ka kuma fila fɔ ɲɛmɔgɔw bɛ to jamanadenw ka kuma de kan jamanadenw ye mun fɔ ɲɛmɔgɔ ɲɛna ko a y'an ka jamana an ka so a y'a jɔ kalo 6 ka taa san 5 la o jamana ɲɛmɔgɔ ko o de bɛ assise kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye décret ta ko bon comme a ko k'an ka jamana de jɔ kalo 6 ka taa san 5 la anw bɛ san 2 ta fɔlɔ k'a lajɛ o de ye 24 mois ye e ko i bɛ fɛ ka mɔgɔ ka so jɔ so bɛna jɔ kuma min na k'a bɛ ban nɛgɛko yera a la o ma sɔrɔ cɛncɛnko yera a la o ma sɔrɔ simanko yera a la o ma sɔrɔ a kan ka jɔ yiri minnu kan o ma sɔrɔ est ce que i bɛ se k'a fɔ ko so jɔra wa bon ni so ma jɔ sotigi ye wagati min fɔ i bɛ taa o de fɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ k'a bɛ kuma bi a bɛ na mun de fɔ jamana mɔgɔ yɛrɛ kun mago tɛ ka décret yɛrɛ ta mais décret in taara mun fɛ ni mɔgɔ kelenw de taara CEDEAO kɔnɔnɔ suruku ka taa bɛɛ kɔnɔnɔ suruku Mali kama ɲɛmɔgɔw fana y'a jateminɛ n'i bɛ jɛkulu kɔnɔ i bɛ kuma dɔw fɔ ka baara dɔw kɛ ni o ye
mais o ye kalo 24 min fɔ o kun bɛ a kun ka d'anw ye ka élection ban ni o ye mais o kɔnɔna la constitution kura nana o kɔnɔna la MINUSMA taara o kɔnɔna la gɛlɛya wɛrɛw kɛra o kɔnɔna na batonw attaquera o kɔnɔna la minnu ye accord signé olu yɛrɛ kɛra jugu ye bon n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛna élection kɛ cogo di n'a ma ɲɛ politiki maaw bɛ fɛ ka taa kalafili la e bɛ se ka mun f'u ye an b'a fɔ an ka politiki mɔgɔw ye u ka misali ta Sénégal kan Sénégalais kɛra u ka dugu fɛ cogo min na o fana ka kɛ Mali fɛ ten u ka misali ta Faransi min ka parti u ka parti bɛ Faransi min na ni ko bɛ Faransi dugu kan Faransi politiki mɔgɔ bɛɛ bɛ Faransi dɛmɛ k'u fana k'u ka jamana dɛmɛ mais u ka bɔ yɛrɛ sago kɛ ni yɛrɛ kungo ɲini na sinon Mali mago tɛ politiki kɛla la bi dɛ Mali mago bɛ maliyɛn bɛɛ ka don da kelen fɛ an bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ fanga ye Ala ta ye jɔyɔrɔ ye Ala ta ye mais an ka miiri an bɛnbaw la an ka miiri an kɔ la walasa diɲɛ mɔgɔ ka ɲɛbɔ anw fɛ mais an kana to diɲɛ k'i bolo ɲɛsin anw ma ko maliyɛn de t'a faso fɛ Ala k'an kisi o ma hakɛto bɛ nin na salala Mamadu ayiwa ka tɛmɛ ne ni hakilina kelenw ye an y'a fɔ aw ɲɛna ka ban ka jɛmukan daminɛ na k'a fɔ ko an ye wele bila kunnafoni sɛnsɛnlaba fila ma a fɔlɔ o ye Daba Tunkara ye a b'an bolo nɛgɛ kan awa an bɛna sɛgɛn ka ɲininkali tɛŋun a la Daba i bisimila Malikura kɛnɛ kan an ka foli b'i ye ayiwa ka bɔ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye Mali politiki kulu ani a faso jamakulu bi segin farala ɲɔgɔn kan ayiwa ka taa laseli sɛbɛn dɔ bila k'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni sariya taabolow ye k'u bɛ laɲini kɛ Mali furancɛ fanga mɔgɔw fɛ awa k'u ka cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka fɛn dɔ bolo sigi yaasa u kana bi sariya sɔsɔ hukumu kɔnɔna la dɔw yɛrɛ y'a yira carrément k'a fɔ ko ka taa ni jamanatigi ɲini kalafiliw olu sigiliw ye e hakilina ye mun ye nin ko ninnu na n b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka radio lamɛnbaaw diɲɛ fan bɛɛ fɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn Maliko ye fɛn min ye anw tɛ dunan y'a ko la an tɛ denmisɛnnin ye kabini démocratie nana don min jamana in kɔnɔ n'i ye fanga fɔlɔw ta ka n'a bila bi la politiki maa sɛnsɛnna de a bɛ komi n'i ye tɛmɛ ta n'i ye tɛmɛ ta k'i bɛ mugu sɛnsɛn i b'a ye k'a fɔ minnu ye misɛnmanin n'o ye mugu ye nuguma bɛɛ bɛ bi min bɛ to tɛmɛ kɔnɔ o de ye fɛn gɛlɛmaw ye ɔ fɛn gɛlɛma in tɛ don o bɛ fili de Mali politiki bɛ ten an bɛ diɲɛ laban min na bi nin ko minnu filɛ nin u b'a dɔn ne ko fanga minɛna jɔnni na de coup d'état kɛra jɔnni na nin politiki maaw tɛ jɔnni de ye coup d'état k'u la société civile de ye coup d'état k'u la sɔrɔdasiw ka baara in ye kɔsana ye o société civile bɛ yan o de ye gendarme ye o de ye alvidiri société civile ma kuma olu ma foyi fɔ olu kɔrɔtɛlen don min na o dɔnnen don kabini san 37 a da bɛ fɛn kelen la a b'a ka fɛn kelen dilan de saluer vraiment la disponibilité des honorables membres. U y'a fɔ ka da hakilina dɔ de kan an b'a kɛ ka da nin don in ni nin don an b'a fɛ ka nin kɛ ka nin kɛ ni i k'i b'o kɛ o yɛrɛ ma se ka kɛ fo dɔ wɛrɛ don n'a kɔnɔ gɛlɛya la yalima i bɛ taa ka jamana to kɛ D'accord Daba Daba o faamuyara i ko sa ko politiki mɔgɔw don ko société civile b'a la n b'i lasegin kɔfɛ k'a yirala k'a fɔ u ni faso jamajɛkulu mɔgɔ dɔw fana faralen don u kan ka kumakan ninnu ta awa u tɔgɔw bɛ u la yen nɔ parce que anw bolo yan nɔ tɛna se k'an bila k'a bɛɛ cité ye komi an bɛ débat la waati janba t'an bolo société civile min b'o f'i ye société civile tɛ politique mɔgɔw don la société civile Mali kɔnɔ u dɔnnen don maa minnu ni maa minnu dati politique la olu dɔnnen don fɛn o fɛn b'a la ko bɛ wuli ka jɔ la bɛ ko de ye société civile k'u faralen don politique mɔgɔw kan kalon don société civile tɛ u a tɔgɔ de b'o la u bɛ politique baara dilan d'accord ayiwa an y'o faamuya awa e yɛrɛ hakilina la sisan gouvernement kan ka mun de bolo sigi sisan yaasa ka se ka nin ko ninnu latɛmɛ e bɛ se ka mun fɔ o gouvernement kan ka min kɛ gɛlɛya min bɛ maliyɛn kan n'o tɛ a la fanba an zone don ma o ye lakana ye an bɛ se k'a fɔ lakana bɛ ɲini ka ɲɛ bi hali n'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ma dafa gɛlɛya min ni fadenzagoya min bɛ maliyɛn na o banna caman bɔra a la Kidali minɛni ye fɛnba ye maliyɛnw kan ka san caman kɛ an bɛ ninnu waleɲuman dɔn Kidali minɛni na sabula o y'an ka hɔrɔnya dɔ ye o ye kelen ye gouvernement kan ka wuli ka jɔ min kɛ bi joona joona o ye fɛn damadɔ ye jamana kuranko baarako denmisɛnninw ka kalanko hakilina kan ka ta ka ɲɛsin o de ma o de ye fɛn telima ye parce que an b'o de nɔfɛ bi na joona joona n'o tɛ vote ko in ni président kura sigili ayi maliyɛn fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ dɔɔnin sɔrɔ o ka hami t'o la bilen parce que an ye san 33 de kɛ o votew la a ma foyi kɛ jamana in na k'a segin kɔfɛ kɔ. ayiwa d'accord an ka foli b'i ye Daba nin kuma ninnu na awa an bɛna ɲɛsin an ka invité tɔ kelen dɔ ma n'o ye Alexis Kalanberi ye Alexis an ka foli b'i ye
ni ce an ka wele labɛnni na n'an bɔra sisan ka Daba Tunkara ale ye journaliste ye a bɛ baara kɛ rajoba dɔ la Banila yen nɔ a ye kumakan minnu fɔ sa i y'ale lamɛn awa i tilala an ye Abubakar Siriki Fɔnba fana n'ale ye Korema Mali o ɲɛmɔgɔ dangan don wa a bɛ CNT kɔnɔna na CNT tɔnden don ale fana bɔra ka kuma an y'o fana kumakanw lamɛn ale Daba ye a ka kuma fɔ k'a fɔ ko maaw sɛgɛnnen don nin ko in na sisan politikiw ta siraw kan ko o tɛ fɛn c'est-à-dire que il faut pas que mɔgɔw ka hakilina bila o kan bon quant à Boubacar Sidi Fɔnba ale y'a jira k'a fɔ ko sariya sunba kura de taara ko k'o de don ba la sisan donc an b'o de bolo kan o de bolo bɛ kan ka o siraw de bɛ kan ka boli sisan mɔgɔw kan ka u hakili to o siraw la awa e yɛrɛ bolo sisan mun de ka kan ka kɛ concrètement ayiwa mun de ka kan ka kɛ aw fo n b'aw fo n b'a ka lamɛnjɛkulu bɛɛ fo n bɛ n kɔrɔkɛ fo Daba n kɔrɔkɛ yɛrɛ yɛrɛ don fɛn fila bɛ yen nɔ fɔ an ka bɛn o kan fɔlɔ o ye k'a fɔ sariti sigira a fɔra ko nin waati in na kalafili bi kɛ ayiwa waati dɔ nana kɛ u nana fɔ an b'a dɔgɔ a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ dɔgɔnw dɔ wɛrɛ ma fɔ bilen ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan tubabukan minɛnw ɲuman na a bɛ n'a fɔ an bɛ vide juridique la mɔgɔ ta tɛ ko diyagoya kalafili ka tɛmɛ dɔ ka fɔ an ye yala fɛn an bɛna sariti kura sigi wa yala baara bɛ kɛ la kadara jumɛn kɔnɔ ayiwa an bɛna to tan wa fo waati jumɛn an bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔ t'a dɔn taabolo kelen jumɛn bɛ yen Alexis dɔ ka fɔ an ye dɔ ka jira k'a fɔ ayiwa ya Boubacar Siriki Fɔnba bɔra k'a fɔ ko constitution kura min bilala sisan k'o de donnen don ba la k'o de sira bɛ sen na e bɛ se ka mun fɔ o la ba la ka tugu constitution y'a fɔ président bɛ sigi nin cogoya in na députéw bɛ sigi nin cogoya in na ayiwa ni o ma kɛ constitution ma fɔ ko transition ka sigi fɔ dayimu kayimu ayiwa a tɛ se k'a fɔ ko baara b'a la ka kɛ constitution kɔnɔ fo fana ka fɔ an ye yala communiqué dɔ kɛra k'a fɔ ko ayiwa komi transition banna sisan an bɛna baara kɛ ni constitution yala o fɔra dɔ ye wa mɔgɔw bɛ min nɔfɛ o ye k'a fɔ dɔ ka fɔ an ye dɔ ka jira an na bɛɛ ka taasira dɔn an ka kuma in bɛɛ b'o yɔrɔ dɔrɔn de nɔfɛ a t'i n'a fɔ dɔ ye fasodenjugu ye wali dɔ kɔrɔtɔlen don ka na nka sariya ka kɛ dugu kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sisan ni i m'a ye dɔw bɔra ka taa fɛn na ka taa cour constitutionnelle la k'a fɔ ayiwa fɔ u ka a fɔ an ɲɛna yala ninnu b'a la ka baara kɛ sariya kɔnɔ wa u b'a la ka kɛ u yɛrɛ ye wa o bɛɛ de b'a jira k'a fɔ ko mɔgɔw ka hakilina tɛ kelen ye tuma min na bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko transition bɛ ban nin waati in na ni ɲininkaliw ma kɛ ni kuma caman ma kɛ ayiwa min don kelen ka fɔ dɔrɔn ayiwa an ka foli b'i ye Alexis awa a bɔra sisan ka an ka invitew n'o ye Daba Tunkara ye ani Alexis Kalanbiri olu lamɛn u ka hakiliw la hakilina minnu bɛ u la ka kɛɲɛ ni transition ka waati banni ye dansigi ye o waatiw la VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la ayiwa k'a jira an lamɛnbagaw na k'a fɔ ɲɛna ko halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio wɔɔrɔnan kɔnɔna la VOA soba la aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ jɛmukan in na a b'an sɔrɔ an ka FM siraw ka radio siraw fɛ Mali Burkina Faso ani Côte d'Ivoire ani kɔrɔyan fanfɛla la Gawo ani Tumutu ani kadɔ jamana kan an bɛ sɔrɔ olu bɛɛ la ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka bɔlɔlɔ sirabaw fɛ a b'an sɔrɔ www.voabamara.com walima a b'an sɔrɔ an ka réseaux sociaux kan an ka page fɛn fɛn bɛ réseaux sociaux kan i n'a fɔ YouTube, Instagram ani Facebook an bɛ live la olu la ka tɛmɛ ne kunnafoni Alpha Yaya Sangare Mali sɔrɔdasi jalatigi dɔ ni colonel Jala b'a bolo n'a kun minɛna kabini mars kalo tile 3 tɛmɛnen ninnu na labilala kiiriso mɔgɔ kiirikɛlaw ye ka d'a kan k'a fɔ ko a ye hakilina dɔw ta ka don a ka gafe sɛbɛnnen kɔnɔ ka min ma bɛn
n'a bɛ dankari kɛ Mali sɔrɔdasiw la. Mariam Kuyate ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Hakili jigila colonel Alpha Yaya Sangare ale minɛna kabini Masikalo o tile 2 sanba 2024 n'a tun bɛ sécurité d'état maaw bolo ni olu yɛrɛ tilala ka labila ka taa kan 1 na gendarmerie de Bamako la sɛgɛsɛgɛli bolo kan. Siga kɔni t'a la ni waati in na mandat de dépôt o dalen don a kan. Alpha Yaya Sangare ale ye Mali woromasiri tabaw ka colonel dɔ ye min ye gafe bɔ ni ka a tɔgɔ da ko Mali le défi du terrorisme en Afrique. A gafe kɔni bɔlen kɔ février kalo o tile 24 tɛmɛlen min yɛrɛ kɛnɛ kan mafalenba caman tun bɛ yen k'o fara woromasiri tabaw ka ɲɛma ani minisiriw. Gafe carilen kɔni kɔsa min ye lakana minisiri ye ale de ye a yira k'a fɔ ko majaw yira a gafe ɲɛ dɔw kɔnɔna na minnu bɛ jalaki yɛrɛ bi Mali sɔrɔdasiw kan. O nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na mara cɛbɔli minisiri colonel Abdoulaye Maïga ale bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ ko jalaki min talen filɛ ka ɲɛsi Mali sɔrɔdasiw ma u baraɲɔgɔn yɛrɛ fɛ k'u bɛ o kɔn ko a bɛɛ lajɛlen ye galon kumaw ye wa ka ni ɲangili min ka kan n'o ye sariya yɛrɛ taabolo ye kana bila o minɛn kɔnɔ. Colonel Yaya Sangare ale bɛ o ɲangili minɛ de kɔnɔ ni waati in na n'o ye mandat de dépôt ye a ka kiri don o ma dɔgɔda fɔlɔ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan. VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Bani Sirala ka kɛlɛkɛdenw minnu tun kɛlen bɛ ka Al-Shifa o lapitanso minɛ ni y'a tile 15 ye seginna ka bɔ bin tɛnɛ in na ayiwa u ye su ani mɔgɔ fagalen caman kɔni to u kɔfɛ ka da Palestine dɔgɔtɔrɔ dɔ ka seereyaw kan. Modibo Dambele. Wagati min na kɛlɛ bɛ Bani Sirala ani Palestine ka jɛkulu Hamas ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ wusula ka taga. Hamas ale ka kɛnɛya minisiriso ye laseli kɛ ko a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 60 ye minnu fanba ye faso jama mɔgɔw ye k'olu fagara Bani Sirala ka sufɛ fodon senfɛ mun binna Palestine kan u ka kuma la ni kɔngɔ yira bɛ senna ni wagati ni sow tiɲɛna u jenina siraw fɛnɛ tiɲɛna i bɛ tonkunbaw de yɔrɔw la AFP ja minnu bɔ o kɔni ye yɔrɔ mun ye i bɛ u ka dɔgɔtɔrɔso Al-Shifa Gaza dɔgɔtɔrɔso i b'ale tiɲɛnen ni Bani Sirala saradasiw filila ale kan marisi kalo tile 18 kɛlen ka Hamas jalaki ko a dogoyɔrɔ do yasa ka se ka kojugu kɛ kumakan min ni Hamas ma sɔn o ma tɛnɛn don saradasiw ye laseli kɛ k'u ka larawuli baara ko a banna Al-Shifa mun senfɛ u ko u ye jatigɛwale mɔgɔ 200 faga ani k'u ye maramafɛn caman sɔrɔ ye. Gaza olu ka kumalatɛmɛla dɔ mun ɲɛmɔgɔya bɛ Hamas bolo ko mɔgɔ 300 o de fagara a kɔnɔna la Bani Sirala ka wulikajɔ senfɛ. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan yirala k'a fɔ ko Rusila kiriso ye a danatigɛ ka dɔ fara Alsu Kirmashiva n'ale l'Ameriki ani Rusila jamanadenya 2 bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min bolila la ne a minɛnen don u bolo kabini ni y'a waati jan ye ka dɔ fara a ka kiri a minɛli waati kan ka se fo juin kalo tile 5 wagatiw ma. AFP kunnafonidilaw olu ka fɔ la min tun bɛ a kiri kɛnɛ kan. Nin kunnafonidila ni ne a bɛ baara kɛ l'Ameriki furuba fanga ka kunnafoniso dɔ ye n'a tɔgɔ ko Radio Free Europe Radio Liberté RFERL ale minɛna salongo ka da a kan k'a fɔ ko a ma sɔn ka i yɛrɛ lakodɔnya ka yira k'a fɔ ko ale ye dunan kunnafoni baarakɛla ye k'ale ye dunanw ka kunnafoniso dɔ ka baarakɛla ye Rusila jamana kan taabolo min n'a gwajibiyalen don Rusila fanga fɛ awa ne u ka kiriso ale bɛ jate bɔ a kan kosɛbɛ. Ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye sisan an bɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Stade malien de Bamako don cogo ma ɲɛ Coupe de la Confédération ɲina saison ba fila ɲɔgɔn ni saba ba fila ɲɔgɔn naani quart de finale ɲɔgɔndanw na
barisabu a bina kunu kari marsi kalo tile 21 Ghana Dreams FC ɲɛkɔrɔ Stade du 26 Mars la Bamako. Stade Malien de Bamako cilu 1 cilu 2 o kɛra Ghana Dreams FC ta ye. Mamutu Kane Murle Stade Malien de Bamako de karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dan bakuruba fɔ an ye. Kama sɔrɔ a ka tɔn de fɔlɔ la ka Dreams FC jɔ lamaga sanga 53 na. O cilu jibi na bɔ sanga 66 na Dreams FC fɛ ka kɛ cilu 1-1 fan fila bɛ fɛ. O de ko fɛ Ghana Dreams FC bɛna ka cilu filana don penalty la sanga 73 na. Ɲɔgɔnda bɛna kuncɛ o cogo la cilu 1-2 Dreams FC kanuna. Ça battra bi. Bon tant qu'on en a n'a jateminɛ an ka premier mi-temps kun ɲɛna dɔɔni. Bien vrai que remarque caman kɛra parce que nous sera bɔ ni ballon. O ye ballon monopole min na n'a ye moment donné. Mais on sera résisté pendant les 10 minutes. Après, on sera en temps fort. En temps fort qu'on a, on a des occasions, on n'a pas amassé. Mais on sera résisté pour ne pas prendre de but. En 3 mi-temps, on a un coup franc, on a décomposé, on a donné. Mais dans cette euphorie, entre qu'on a là, et des organisations, par la défense parce qu'ils sont trop restés derrière. Tant que ça, mais ils ne pouvaient pas répondre. Donc il y a eu une faute. Ils ont profité de ça. Katabi Douana. Deuxième but, on a perdu un défenseur de passe qui a perdu. Barabena kurakuraya ka kosegni makono Mamutu Kane Murle ka fola kadaka ni ɲɔgɔndan sera ni hakɛ la ka ban filite ni cira i bɛ taa so. À ce niveau-là, niveau qu'on a, bon tant que cadeau tira kala quoi. Mais il fait comme africain sérieusement, tu fais pas de cadeau. C'est cadeau, le moro a qui au cas mais à quoi à tirer. Donc un cadeau de quoi il y a jeté mon cabiou. Après un de la boutique, après un de l'ange collègue et puis ils ont joué le banc, oui bon temps. Mais au moins occasion sur le canaka donc. Mais un occasion sur le monstre. Mais ils ont été plus efficaces que nous. En temps qu'on a dit, amina barakata pour que match retour qu'on a. Adam na kamnibi, on va essayer ka récupération d'amener. Dreams FC bena Stade Malien de Bamako bisimila. Avril kalo yentle wolonfila na ta no be ben Karidoma Ghana jamana kan VOA Bambara togola Bamako. Siaka Traoré kala Selido. La seli min bena mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye? A ma fɔ ka taa marifa ta, a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de. I bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ. Mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn. Aw sigilen don k'aw makun. Fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin kun ye terroriste de. Yan'aw ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ. Fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don. An bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na. Aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila. An ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ. N'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan. Aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara kan do ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an k'a lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Ayo an balimaw k'a fɔ aw ɲɛna nin bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na kunnafoni ninnu labɛnna Cheikh Chirou fɛ a laseliw kɛra u ye ne Kiyatu Traoré fɛ ayiwa k'a fɔ aw ɲɛna k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ nin tun ye Kiyatu Traoré kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka sabali juguman sara juguman